kadi kosɛbɛ sabula an donna 2025 kɔnɔna la. Maa min bɛ yen k'i mago bɛ nafolo kun faya kun na, mago bɛ wari dɔ de la k'a k'i mago ɲɛnabɔ i ma se ka ɲɛ sɔrɔ a la, o ditɔ filɛ o ma dɛ. Wulibali don dɔnni kuma man ca. I bɛ se min na dɔrɔn bɔ i ka o di, n'i tɛ se min na i k'i sen bɔ o la. N'o de fɔ maa kelen t'a bɛɛ dɔn dɛ, ayi maa kelen t'a bɛɛ dɔn. Ala ye sɔn fitinin min na kana dan kelen ma, bɔ i ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma n'Ala ka jɛ. K'a yira bɛɛ la k'a fɔ an bɛna kuma Janfa Alimami ani Badara Ali. Ni o ni a jigi dalen don fɛn dɔ kɔni kan. Wulibali don dɛ. Ni o ni a jigi dalen don fɛn dɔ la. N'Ala sɔnna k'o jigi tugu ka sɔrɔ i ma taa yɔrɔ si, ka sɔrɔ i ma taa karamɔgɔ fɛ, ka i jigi tugu i ka so ni sababu ɲuman ye dalu minnu de di. O de ditɔ filɛ o ma nin. Bɛɛ bɛ se ka nin kɛ. Maa maa bɛ yen ko courage b'i la, i bɛ se ka nin kɛ. A ka kan bɛɛ la. Cɛ bɛ se ka kɛ, denmisɛnnin bɛ se ka kɛ, maakɔrɔba bɛ se ka kɛ. Wa tana foyi t'a la n'Ala ka jɛ ye. Nin bɛ kɛ cogo di? I mago bɛ wari dɔ de la k'o sɔrɔ ka ci dɔ ɲɛnabɔ n'a ye teliya la. N balimakɛ n balimamuso, i bɛna nin ta. I b'a sɛbɛn nin cogo in na, nasi la. K'a ta, i bɛ nin sɛbɛn Janfa Alimami, Badara Ali, olu duguma n'i y'a wolo a bɛna tontigi gariya de di. A filɛ cogo min na i b'a sɛbɛn nin cogo in na. Siɲɛ 74 nasi la. Siɲɛ 74 i bɛ sɔrɔ ka sɛbɛn nafolo. Walima i mago bɛ wari hakɛ min na i b'o don yan. I mago bɛ wari hakɛ min na i b'o don yan. N balimakɛ n balimamuso, i bɛna sɛmuso jɛma de ɲini. I b'a faga, i bɛ nasi in kɛ k'a tobi. I kelen b'a dun. A dunlen kɔfɛ, a si n'a kolo a n'a nugu a sisi k'a kɛ soromugu ye. N'i y'a sisi k'a kɛ soromugu ye, i bɛna mun kɛ? I bɛna a don tulu dɔ la, tulu min bɛ yen n'ale kasa tɛ e yɛrɛ degun. I bɛ to ka mun. N'i ye tile 6 sɔrɔ a la dɔrɔn a to ten. Ala sɔnna o ko o bɛ dilan. O nafoloko, i ye nafolo hakɛ min don a kɔnɔ, Ala bi sɔn k'i gɛrɛsɛgɛ a la kosɛbɛ. Sabula kunfɛ ko tɛ. Dɔnni tɛ kunfɛ ko ye. Dɔnni bi sɛgɛsɛgɛ k'a kɛ k'a ye ka tiɲɛw ye a la ka sɔrɔ ka bɔ k'a di mɔgɔw ma a k'a ta k'a labara. N'o de fɔ n ma dalu fɛn fɛn kɛ n ko n t'o ta k'a di aw ma. N ye min kɛ ka tiɲɛ ye a la n bɛ bɔ k'o de ta k'o di aw ma. A b'a kɛ wa a b'a ye fana. Wulibali don dɛ. Dɔnni kuma man ca. I bɛ se min na dɔrɔn i b'o de di. Sabula nin an ka laɲini de ye ka bɔ k'a di diɲɛmaa ma. Bɛɛ k'a ta i k'a labara. N'i ye min y'a la, i bɛ Ala fo k'Ala barikada. Ala de y'a d'i ma. Wulibali don. Sabula cɛmuso karamɔgɔ ta tɛ dɔ wɛrɛ ye ka sababu d'i ma. Nka Musa Jabo o bɛ Ala de bolo koyi. Wulibali don dɛ. N'Ala sɔnna ni mɔgɔ min nin kɛ i tɛ fɔ a kɔ fiyewu. Nasira 2nan an bɛn'o fana di. O fana ka teli kosɛbɛ. Sigana t'a la dɛ. N'o de fɔ i bɛ se min na dɔrɔn i b'o de di quoi. Cɛmuso karamɔgɔ t'a bɛɛ dɔn koyi. N bɛ dɔɔni min dɔn wa n bɛna bɔ k'o de di aw ma. Kuma y'a kɛ i b'a ye. Yɛlɛmabali don. Sabula n'i ye fɛn bɔ i diinɛ ni ŋaniya la k'a di Ala kama a bɛ jaabi koyi. Sigana t'a la dɛ. Wulibali don. O de kun kɔnɔ o fana ka nɔgɔn kosɛbɛ. Nka n'Ala sɔnna san'a ka se u ma, dɛmɛ min bɛ n bolo ka di aw ma sisan. Wulibali don dɛ. Cɛ 30 ani Faweta lezi kɛ fara. Wallahi an bɛna don 2025 kɔnɔ ka bɔ ka aw ta k'a di aw ma, k'a baara k'a di aw ma. Nka a ka lamɛnnikɛ a ka faamuyali kɛ. Nin ti komi n'a fɔ i yɛrɛ ka nin baara i yɛrɛ ye, ayi. Cɛmuso karamɔgɔ de bɛ nin baara mɔgɔw ye. Faweta lezi kɛ fara ani cɛ 30 so 11. O baara de don. N'Ala sɔnna
k'a yira bɛɛ la k'a fɔ ni dalu nafolo don a sigilen don nafolo de kan sabula n'o de fɔ n ko fa bɛ taa lezi kɛfara i ye dalu min bɛ yen ale ye sisan dalu de ye sabula a ka teliya dan wa a bɛ ɲɛ bɛɛ bolo wulibali don dɛ nafolo dalu kun faya kun cɛ 30 so 11 ani fa bɛ taa lezi kɛfara nafolo baara k'a di buna adamadenw ma baki wulibali don n'ala sɔnna a bagi a n'a sɛbɛnden mɔgɔ dɔw bɛ yen olu tɛ se ka bagi don olu ta bɛ k'a sɛbɛnden ye dɔw fana bɛ yen olu tɛ se ka sɛbɛnden don sɛbɛnden tɛ se ka ɲɛ olu bolo sɛbɛnden tɛ se ka bila olu kun yɔrɔ dɔw bɛ yen sɛbɛnden tɛ se ka bila i kun ka don yen dɛ yɔrɔ dɔw bɛ yen bagi fana tɛ se ka don yen a bagi n'a sɛbɛnden a bɛɛ ye kelen ye kun faya kun ni nafolo dalu wulibali n y'o de fɔ cɛbisa karamɔgɔ d'a ma maga nafolo kan nin di fɔlɔ nin cogo in na nka n'ala sɔnna a bɛna kɛ diɲɛmaa ɲɛna sabula an y'o de fɔ cɛbisa karamɔgɔ da nafolo baara si tɛ yen k'a fɔ ko jinɛw b'a d'i ma walima a bɛ wari yɛlɛma k'a d'i ma o tɛ ne ka nafolo baara ye sababu de ye a bɛ na ni nafolo sababu de ye i b'a sɔrɔ wulibali don dɛ nka k'a fɔ de ko i bɛ nin baara kɛ k'i da k'a kɛ sunɔgɔ ye so kɔnɔ k'i bɛna nafolo sɔrɔ o fɛn tɛ dalu min don n'i y'a baara la k'a d'i ma n'i y'a kɛ sababu bɛ na sɔrɔ bɛ na cogo o cogo a bɛ sɔrɔ wulibali don i mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ a sɛbɛnnen bɛ yen ni maa min tɛ se ka bagi don a bɛ kɛ sɛbɛnnen ye ka d'i ma ni maa min bagi ka di maa min ye a bɛ kɛ bagi ye ka don i tɛgɛ la n'i ye nin kɛ i bɛ nafolo sababu de bɛ bɔ yen nafolo de bɛ yɔrɔ ɲini n ye nafolo baara caman kɛ n ma nafolo sɔrɔ o tɛ nin ye n'i ye nin kɛ ala b'i sɔn a la ne de ko ten cɛbisa karamɔgɔ ko ten a tɛ wuli wulibali don dɛ dɔnni kuma man ca cɛ b'a kɛ muso b'a kɛ denmisɛnnin b'a kɛ maakɔrɔba b'a kɛ azi ko tɛ nin na fɔ n'i ma se k'a kɛ dɛ bɛɛ bɛ se ka nin kɛ ne de ko ten a t'i yɛlɛma n'i ka kan bɛɛ la maa bɛ yen k'i mago bɛ diɲɛ nafolo la n'i ye nin kɛ i b'a sɔrɔ maa bɛ yen k'i mago bɛ nafolo caman la k'a mara n'i ye nin kɛ i b'a sɔrɔ dɛ a sababu bɔ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ a na bɔ yen nafolo caman bɛ ala bolo a tɛ ban nka n'i ma ala wele a wele cogo la a tɛ sɔrɔ dɛ wulibali don dɛ o de kun kɔnɔ n bɛ bɔ bi ka nin di aw ma n'a bɛ mɔgɔ min intéressé i bɛ cɛbisa karamɔgɔ wele nin tɛ fayida ye k'a fɔ k'i yɛrɛ b'a k'i yɛrɛ ye o tɛ fayida minnu bɛ di aw k'a kɛ a yɛrɛ ye olu bɛ yen o caman dira wa hali sisan n bɔra k'o dɔ di wa n bɛna bɔ ka dɔ fana di tuguni nka min bɛ yen n'an yɛrɛ bɛ min baara ka d'i ma o bɛ yen o ye nin ye an tɛ maa si nɛgɛ an tɛ maa janfa n'a ka di maa min ye i bɛ cɛbisa karamɔgɔ wele 94 06 61 99 Maltel bɛ yen 65 82 82 50 Mali kɔnɔ Mali kɔ kan n y'o de fɔ n'i y'a kɛ ala b'i sɔn nafolo la a bɛ bɔ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ bɔ yen sigana t'a la dɛ n'ala ka diɲɛ ye ka bɔ ka nin di aw ma n'ala sɔnna n'a bɛ intéressé i bɛ weleli kɛ n y'o de fɔ dɔnni kuma man ca fayida filanan min bɛ yen ni n bɛna di janfa alimami ani badara ali ani tontigi gariɲɛ kan n'ala sɔnna n bɛna di fayida filanan kan ni maa min bɛ yen ni wari dɔ juru b'i la ni maa dɔ ka juru b'i la k'i dɛsɛlen don k'a sara n balimakɛ n bɛna nin d'i ma n'i ye nin kɛ ala bɛ sɔn k'a sarali nɔgɔya i ye i bɛ nin sɛbɛn toto golo kan siɲɛ kelen pe wari juru min b'i la wari hakɛ juru min b'i la i b'o sɛbɛn n'i y'a sɛbɛn i toto golo kan i b'a sisi k'a kɛ soromugu ye n'i y'a kɛ soromugu ye i bɛ sɔrɔ ka na nin sɛbɛn 14
ka nasi kɛ bidɔni kɔnɔ i y'a sɛbɛnni min kɛ toto golo ka siɲɛ kelen o sisilen mugu i b'o kɛ a nasi la a siɲɛ 14 nasi la parfum dankoma ɲini i k'o kɛ a la i ka to ka mun kɛ n'ala sɔnna juru min b'i la i dɛsɛlen don k'a sara ala bɛna bɔ ni sababu ɲuman ye i bɛna wari in sɔrɔ k'a sara n'ala ka jɛn ni maa min ɲininka i ti fɔ a kɔ dɛ i b'a ye de sabula dɔnni lakika de don nin ye 2025 dalu fɔlɔ ye ka di aw ma a ka kɛ a ka tila k'a fɔ page in sanfɛ yan o ye n ka laɲini ye n'ala ka jɛn ni maa min ɲininka ala ka barika to a la an bɛ bita bila tan sabula ko ka ca dɔnni kuma man ca n'ala sɔnna cɛ 30 so 11 ani fɔbe tɛlezi kɛfara nafolo dalu bagi ani sɛbɛnden n'ala sɔnna ni n'a bɛ maa min intéressé weleli kɛ n'ala ka jɛn i mana kɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ a bɛ labɛn k'a baara ka taa d'i ma nka i ka d'a la k'a fɔ a baara bɛ kɛ ni tɔgɔ de n'a bɛ mɔgɔ min intéressé a baara bɛ kɛ ni tɔgɔ ye k'a d'i ma ala bɛ sɔn nafolo sababu la n'ala ka jɛn an bɛ dugawu kɛ ala ka 2025 ala k'a diya an na ala k'an kisi a gɛrɛgɛrɛ ma nafolo caman ala k'a d'a ma gɛrɛsɛgɛ caman ala k'a d'a ma kɛnɛya caman ala k'a d'a ma k'a kɛ gɛrɛsɛgɛ ni ko laban bada ye n'ala ka jɛn an b'a bila tan an bɛ dugawu kɛ a k'an bɛn diɲɛ wagati wɛrɛ